Tɔgɔ Wulematu Dukure. Ka bɔ Mali région na. D'accord. Wulematu, an tamana précisément ka bɔ Mali la ka na Wagadugu. Bamako Wagadugu. Wulematu bɛ se ka mun fɔ bi taama bɛɛ kɛlen kɔfɛ aw kɛlen kɔfɛ ka jeunes ye ka denmisɛnninw ye ka kunbɛnniw ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye i bɛ se ka mun fɔ? An nisɔndiyalen don parce que Ala y'an ɲuman don fɛn ma mɔgɔ si sɔrɔ sira la. O ye Ala tanuba ye o kun hami b'a na jɔrɔ kun b'an na. Ala y'o nɔgɔya o ye fɛn fɔlɔ ye. Wa laɲini filanan fana ye min ye n'o y'an wulikun yɛrɛ ye n'o ye fédération ko ye. An hakili la message sera ɲɛmɔgɔw ma. Donc o fana ye Ala tanu dɔ ye o y'an ka laɲini dɔ fana ye tuguni. Alors dɔw b'a fɔ ko Wulematu sɔnna cogo di ka taama a sen na ka bɔ Bamako fo Wagadugu. Daluya jumɛn de b'i bila ka kɛ? Daluya ka ca. Farafinna kɛlɛ tɛ cɛw dɔrɔn bolo a bɛ musow fana bolo kan. Fasoko la bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa. Bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa fasoko la. I se ye min ye fasoko la i k'a kɛ quoi. A tɛ cɛya la a tɛ musoya la. Parce que nin tɛ ne ka tagama ko fɔlɔ ye nin tɛ filanan ye. Voilà, embargo sigilen Mali kunna an tagamara ka bɔ Dakar ka na Bamako. Donc sisan tuguni fédération ko la an bɔra Bamako an sen na. N'o ye Burkina ambassade min bɛ Bamako an ye tagama daminɛ ka na fo Wagadugu yan nɔ. E ka jateminɛ bolila mun ni mun de ka sira la de? Bon, comme depuis an yɛrɛ sanni an yɛrɛ ka na kuma caman fɔra k'a fɔ ko sira man ɲi. O fɔra anw yɛrɛ depuis an ma na. Mais mun b'an kunkolo la dɔrɔn an kɔni siranya tɛ yen quoi. Parce que an engagélen don a ko la. An yɛrɛ sigilen don ni fɛn bɛɛ y'a kɔnɔna la. Parce que n'i bɛ don ni lutte suguya ninnu na i bɛ sigi ni ko bɛɛ ye quoi. I n'a fɔ hɛrɛ bɛ se k'i sɔrɔ i n'a fɔ ko wɛrɛ bɛ se k'i sɔrɔ a la. Mais alhamdulillah an bɛ Ala tanu an ɲuman sera. I si m'an sɔrɔ. Alors Wulematu mun de message b'e bolo ka ɲɛsin Mali musow ma ani farafinna musow bɛɛ lajɛlen pour que aw ka kɛlɛ in ka se ka ɲɛ sɔrɔ? Voilà, musow i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na musow ka fara cɛw kan mɔgɔ kelen tɛ se ko la quoi. Musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ dɔn. I bɛ se ka min kɛ dɔrɔn i b'o de kɛ. Voilà anw fɛnɛ se de ye nin ye k'a kɛ k'a yira farafinna la. An k'an cɛsiri halisa an bɛ jɔnya juru mun na pour que jɔnya juru in bɛ se ka tigɛ cogoya min na. Donc nin y'anw fɛnɛ jɔyɔrɔ de ye. Welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka ɲɛmaaw ma Mali ɲɛmaaw Burkina ɲɛmaaw? Voilà o de ye u b'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka baara kɛ domaine bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ. Frontière b'an ni ɲɔgɔn cɛ walasa an bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na parce que kɔnɔkulu delen de bɛ se ka bi fɔ. Mali faamaw ni Burkina faamaw ka kɛ kelen ye. Papier kelen b'i bolo Mali la ka se ka mago ɲɛ i ye Burkina ani Burkina papier fana b'i bolo Mali la ka se ka mago ɲɛ i ye yen nɔ. Donc an ka ko bɛɛ ka kɛ kelen ye. An ka tagama yɛrɛ kun y'o de an ka laɲini y'o de. Voilà. Jeunesse do? Voilà, jeunesse diɲɛ laban bɛ sifinnakaw de bolo. N'i y'a mɛn diɲɛ bɛ denmisɛnninw de bolo i n'a fɔ sifinnakaw. Donc dɔw wɛrɛ t'an ɲɛ cɛsiri kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ dingɛ min kɔnɔna la Ala bɛ se k'an sama ka bɔ a kɔnɔ. Mais f'an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen tɛ se ko la. Anw y'a faamu cogo min na ni jeunesse bɛɛ y'a faamu ten tɔ walahi farafinna bɛ bɔ bolo la tubabuw yɛrɛ bɛ siran an ɲɛ. Voilà. Je suis la reine Kisama Mutombo, deuxième générale de l'armée panafricaine et des ancêtres, artiste, panafricaniste, militante anti-impérialiste et marcheur de l'unité africaine. Alors, vous avez marché Bamako, Ouagadougou. Qu'est-ce que Kisama a compris? Très bonne question. Qu'est-ce que Kisama a compris? Ce que Kisama avait compris depuis bien longtemps, c'est que c'est à nous-mêmes d'être le changement que nous voulons en fait. Et on se doit de travailler en toute honnêteté pour parvenir au résultat que nous voulons en fait. Il ne faut pas compter sur les gens. Alors, vous avez su quoi? Vous avez analysé quoi? Qu'est-ce que réellement vous avez compris à travers ces deux pays que vous avez traversés? Ce que j'ai compris, c'est que visuellement, voilà, donc culturellement, géographiquement, il n'y a quasiment pas de changement en fait, ou de différence, à l'exception peut-être de certains édifices. Pour le reste, mes yeux n'avaient pas l'impression d'être dans un nouveau monde ou un nouvel endroit, parce que je vois la même chose, que ce soit au Sénégal, au Mali ou bien ici en terre africaine du Burkina Faso. Et donc, ça conforte un peu plus dans la posture qui est que ce sont les mêmes peuples en fait, que à l'origine, il n'y avait pas de frontières ou
de territoires délimités, mais c'était vraiment des espaces fédéraux où chacun pouvait circuler librement et être véritablement à la maison et il n'y avait pas de distinction. Alors, d'autres demandent pourquoi Christiama accepte en tant que femme de se souffrir de marcher de 800 ou bien 900 et quelques kilomètres. C'est une souffrance que vous avez accepté de le faire. Pour quelles raisons réellement? Déjà, Kisama se présente comme étant général de l'armée panafricaine et des ancêtres. Donc je pense qu'en ma qualité de général, il est de mon devoir que de montrer l'exemple en marchant en fait. Et marcher, ce n'est pas une souffrance en soi. Voilà, nous disons souvent physiquement apte, mentalement prêt, pour dire qu'avant de se mettre à marcher, il faut que ces deux éléments de base-là soient en adéquation avec notre être physique. Et marcher, c'est bien parce que marcher, ça te permet de découvrir, de comprendre. Quand on était de l'autre côté, on disait Anisaroma ou bien Aniche. Et plus on avance, on dit Neibeogo. Et si tu ne dis pas ça, quand tu tends la main, les gens ne réagissent pas pour dire que marcher c'est important parce que ça te permet de connaître tes terres, connaître nos réalités et aussi savoir comment on doit faire pour mieux vivre sur nos terres parce que nos terres sont une richesse et nous n'avons pas besoin d'aller ailleurs pour nous sentir chez nous ou prétendre à une vie meilleure. Alors, Christiama a marché Dakar-Bamako et Bamako-Ouagadougou avec l'accueil de la jeunesse. Est-ce que vous avez compris? Vous avez eu vraiment une compréhension de ce que vous cherchez, que l'Afrique soit unie, que l'Afrique soit vraiment une unité. Pour vous, est-ce que vous avez lu ça dans le visage de la jeunesse qui vous accueille, de Bamako jusqu'à Ouagadougou? De Bamako à Ouagadougou, les enfants en bas âge qui ne vont pas encore à l'école, pour parvenir à crier, j'ai des vidéos preuves à l'appui, drapeau Mali, drapeau Burkina. Donc ça, ce sont des enfants qui n'ont pas encore une idée de ce que c'est que la géostratégie, la politique, entre autres. Eux, ils savent reconnaître ça. Et les populations, de manière générale, lorsqu'on leur disait où nous partons, quel était l'objectif, ils nous faisaient parvenir leurs sentiments d'acceptation qu'ils sont pour, parce que les populations sont toujours d'avis, ce sont les mêmes, elles circulent, donc nous connaissons les mêmes difficultés, que ce soit ceux qui marchent à pied ou ceux qui utilisent des moyens de transport un peu plus accommodables. Et c'est juste les autorités administratives ou politiques qui sont le frein à la quête d'unité des populations. Donc pour dire que les populations sont tout à fait conscientes des réalités et elles sont pour la fédération, pas seulement Mali, Guinée, Burkina, mais toute l'Afrique parce que ça va alléger, dans la plupart des cas et des contextes, ça va vraiment faciliter la vie des populations pour ce qui concerne la circulation des biens, personnes et services. Et ça sera, c'est ce que nous voulons en fait, c'est ce que nous méritons et nous travaillons pour. Alors, est-ce que vous avez un appel précis, particulier à l'endroit des autorités du Mali et celles du Burkina Faso et l'Afrique en général? Évidemment que le message particulier ou spécial reste le même. C'est aux Africains de construire l'Afrique. Voilà. L'Afrique nous appartient à tous, que nous soyons en Afrique du Sud, au Maroc, que nous soyons au Mali, au Burkina, en Guinée, ou bien au Congo, ou bien en Tanzanie. C'est notre Afrique. Nous devons en être extrêmement confiants, nous donner la main véritablement et que chacun apporte sa pierre. Pour ce qui est des autorités des terres africaines du Mali, du Burkina et de la Guinée, je dirais que politiquement, vous avez fait le pas parce que nous avons eu la marche Conakry-Bamako qui parlait de la fédération et cette fois-ci nous avons la marche Bamako-Ouagadougou toujours dans cette même dynamique de fédération et donc voilà, nous vous tendons la main, officialisez cela, camarade capitaine président Traoré Ibrahim, camarade colonel président Assimi Goïta, camarade colonel président Mamadi Doumbouya et voilà, officialisez cela, nous sommes avec vous et comme j'ai l'habitude de le dire, la patrie ou la mort de l'ennemi, nous vaincrons tout en étant debout sur les remparts. Bayala Lianwe Imhotep. Voilà. De ce que nous a coûté en termes de retard et en termes de progrès non obtenus, la désunion, je pense qu'il faut quand même tenter maintenant l'union avec urgence. Bien évidemment, on ne peut pas dissocier
la lutte contre l'insécurité des questions politiques de grands enjeux comme celui de l'unité ou celui du fédéralisme. Bien évidemment, il y a une question de préséance intelligente à faire. C'est celle de faire en sorte qu'il existe pour nous des territoires viables, qu'on conjugue avec d'autres territoires viables. Mais il est tout aussi important de mesurer le défi de fédérer nos armées, parce que des armées désunies, des armées enfermées dans leurs enclos coloniaux tracés par l'oppresseur d'hier, ne peuvent pas être efficaces pour répondre aux défis sécuritaires. Je pense que la Côte d'Ivoire et le Burkina auront des entraînements dans les jours qui suivent. Il a été lancé en 2020 une volonté du ministre Ahmed Bakoyoko et les ministres des Défenses des pays du G5 Sahel, un désir de fédération des forces armées. Donc il ne faut pas aussi tout de suite, parce que la fédération Mali-Burkina déplaît à quelques hommes ou femmes du fait de leur positionnement idéologique, infantiliser l'agenda de cette fédération. Je pense que les deux se tiennent, même si on reconnaît qu'il y a une priorité à axer nos efforts et à bâtir même la fédération à partir d'une fédération de nos armées, à partir de la fédération de nos forces combattantes, de sorte que les armées maliennes et burkinabés ne combattent pas des terroristes de façon isolée, parce que le défi, lui, il est unique. Le terrorisme, il n'y a pas le terrorisme de type malien et le terrorisme de type sénégalais à part. C'est un terrorisme avec une dénomination unifiée. Donc il faut des armées unifiées pour le combattre. Bon, ne tɔgɔ Daou Sheikh Omar, bɛ bɔ Bobo Dioulasso, n ye Africain, n ye Burkinaden, n ye Farafina bɛɛ ka den. Alors, bi an bɛ Burkina Faso précisément Ouagadougou, kun dɔ la n'o ye marcheurs ka kun ye, aw de y'a comité d'organisation ye précisément. I bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ɲɛna ka bɔ frontière la ka na bila san na. Qu'est-ce que vous avez fait comme le constat? Bon, mais à la fois, ka barika la, n bɛ kuma ni n ka jɛkulu tɔgɔ ye n'o ye yɛlɛma hɔrɔnya ye. Bon, baara min don, an kalekan don. Ko an bɛ kɛ panafricain hɔrɔnmaw ye k'an ka jamana bila sira tiɲɛ kan. Ni Ala y'i sɔn faama ɲɛnama na, i b'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔ. Parce que aw y'an ka faama, an ka dunanw de, fo anw k'aw bisimila ka ɲɛ. Et puis ka tila ka yira panafricain den bɛɛ la, i taara diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛɛ ba kelen fa kelen. Parce que cɛw tɛmɛna farafinna min ni bi taw tɛ. Donc an b'Ala fo hali bele a taga cogo kan ye. Alors i ye mun de faamu ninnu e yɛrɛ bolo marche in kɛ kun ye min ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ n'o ye farafinna kɛ kelen précisément a ka daminɛ Mali ni Burkina na? Oui, alhamdulillah, a bɛ se, parce que ni yɛrɛ ye initiative ba le ye ka yira jeunesse y'a yira ɲɔgɔn na cogo min na, an yɛrɛ y'a senti an ka faamaw na k'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, parce que Mali Burkina a bɛɛ ye kelen ye. Frontière ko ni yɛrɛ an yɛrɛ b'a fɛ a ka ta ka bɔ yen, mais a bɛ sen na n'Ala sɔnna a bɛ kɛ. Voilà, parce que bi an bɛ cɛw ka tile la. Alors aw ye jeunes ye aw bɛ nin baara in na, est ce que aw ɲɛ b'a la population bɛ k'aw dɛmɛ a la, a hakilina bɛ population na wa? Bon, alhamdulillah, fasoden ɲumanw bɛna na fara an kan ni jamanaden ɲumanw, sinon baara ni gɛlɛya b'a kɔnɔ. An ye degun caman sɔrɔ a kɔnɔ, dɔw yɛrɛ b'a miiri voyou ye, hali taamabagaw filɛ u bɛ ka min kɛ Ala le b'a dɔn, et puis Ala le b'o sara. Alors o fana kɔfɛ maliyɛnw b'a fɛ k'a dɔn ani farafindenw ani diɲɛ kɔnɔmɔgɔ minnu bɛ k'a lajɛ ka na fara burukinadenw yɛrɛ kan, u b'a fɛ k'a dɔn faamaw est ce que aw ɲɛ b'a la o hakilina bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ teliya, parce que a ka d'aw ye ko in ka kɛ a ka kɛ fɛn teliman ye min bɛ se ka to farafinna fana aw ka bolo ɲɛsin jamana wɛrɛ ma ka fara Mali ni Burkina kan. Est ce que aw ɲɛ b'o hakilina na jamana ɲɛmaaw la? An ɲɛ b'a la, parce que ka fara k'an ɲɛ b'a la ni min ye, faama dɔ tɛmɛna an fɛ yan n'an bɛ se ka min wele ko Daminba, voilà, a nana k'a b'a bolo di Mali ma, a ma ɲɛ o, mais an ka capitaine nana an b'a lɔn hɛrɛ nana, parce que ani Asimi Koyita bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, et puis sini ma fɛnɛ an b'Ala fo n'Ala sɔnna Ousmane Sonko fɛnɛ Sénégal ale fɛnɛ bɛna ɲɛ ni Ala sɔnna, an b'Ala deli Guinée, parce que a bɛɛ ye kelen de ye, fédération ka continuer fo ka farafinna bolo caya, an ka Ala deli o ye, parce que cɛw tɛmɛna yan, Sekanta Diop tɛmɛna Sénégal, o ye cɛ ye,
a ye min kɛ farafinna a ma dogo ka na se Modibo Keita ma fo kana se Thomas Sankara ma bi jeunes le b'o tile la hali bele n'o ye Assimi Koita le capitaine Ibrahim Traoré donc an b'a la fo k'a barika la bon an lo fana y'a fɔ ko an t'o janfa an b'o kɔ fana ni Ala sɔnn'a ma tubabu ye mesure o mesure ta an prenne n'o k'o bilasira. Alors welekan dɔ bɛ bolo ka ɲɛsin jeunesse ma wa? Ouais, welekan bɛ yen welekan bɛ yen n bɛ weleli kɛ ka taa jeunesse ma ni sababu damani parce que fo farafinna jeunes k'a lɔn bi foyi tɛ se k'an séparer tuguni diɲɛ évoluera fɛn min tun bɛ an hakilina na tubabu tun ye ko dɔ le dɔn an hakilina la sinon an ka recherche ka bon ni tubabu ta ye donc n bɛ jeunes wele min na toujours ɲɛyɛlɛ ni dɔ ka fara kan i bɛ farafin den a bɛ taa matière 10 kɔ kalan école la tubabuden dun matière kelen no kalan n'a wulila n'a ko a bɛ kɛ moto dilanla ye a bɛ pièce monter cylindre monter cogo min a bɛɛ bɛ yira a la mais hali pile an tɛ se ka dilan Afrique yan donc o donna n'a hakili lo cɛ mais pile yɛrɛ bɛ dilan Afrique le bi Afrique bɛ développer hali bɛɛ la Ala ka dɔ fara a kan quoi an b'a la deli o la Ala ka fasoden bɛɛ kɛ fasoden ɲuman ye an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma.